بسم الله وبه نستعين. الحمد لله القائل في محكم آياته واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، والصلاة والسلام على القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما المشرف لتيفي لجبان بوبلا جنفون إسلامك فولينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طائفة الرحمن وإسلام توين من سيلينو إسلاموك بين أني كونفيا كلاليكا توين سيجرا سينغا سامبافلا أني تا أنيما با وي أمباركنيو أني أمبالمكي عبد الله كونتا توين يه أكا سان يلما نينجي شناني نان سيجي سينكا أكرا سانغاري بوغولا ما باچا من تومي أكنكا anga dine nyemaula ani sigida nyemaula anga groupement de leaders spirituel musulman di Mali nyema ba noy a Cherif Ousmane Madan Haidara ale retume keneka kuma nyebla o temelen kofe demseni munutu ye kalanke uluka walanda diuke. اسمي الماتو تراولي نمنا سورة الفاتحة لقلوبي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ismin Kudeja Kulibali nemna kuma ala kidaka adisa belebele benka minye shere nyagonya fly asharatan shere nyagonya fly ana muslimun ne islame lusali bikalbi ma chetge ni duskne wakuli sali ma foni ne ashadu mesherea an la ilaha koma foite ilalau fala kelempeu wa ashadu meklaka sherea ana muhammadan ikado muhammadu arasuru alaka chidendo yani ikado ana laha ikado ala waedon kelempeu wana sayyidina muhammadun ikado muhammadu arasuru alaka chidendo. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. القاريات ما القاريات وما أدراك ما القاريات يوم يقول الناس كالفراش المبثوث وتقول الجبال كالعهن المنفوش وما من ثقلت وموازينه فهو في عيشة راضية وما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي أوا بنغال نبالما الإسلامي نمنا سورة دور فاينا كابو alaka kurane belebele bayin kono no lamia kulle sine. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakul lezina kafaru min ahalin kitabi wal mushrikina
منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. صدق الله العظيم. السلام عليكم. اسم Maimuna Maiga. Ne balma al-Islamo. Ne mina suran kelen ne fawe. Kabala ka Qur'an belebele ba kono. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikra bisma rabbika allazi khalaqa khalaqal insana min alaqin. Ikra wa rabbuka al-akram allazi alama bil kalami alamal insana ma lam ya'lam kalla innal insana la yatqa ana ra'u استغنى إن إلى ربك ورشا أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على رود أو أمر بتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بناصية ناصية كاذبة قادرة فليدعو ناديه سناديه زبانية كلا لا تطيعه واسجد واقترب صدق الله العظيم. an karamɔgɔ Abdulahi Koyita ale yɛrɛ ye walanda di maaw ma silamɛya ani basigi kan. billahi minash shaitanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. wassalatu wassalamu ala al-hadi al-amin alladhi ursila bil huda wa din al-haqq al-mubin alladhi ya'muruna bit tasamuhi wa islahi dhat al-bayn fi kulli sa'atin wa hin. Aslamu wa amitani Allah subhanahu wa ta'ala fa kabashatana torom dakure flamin damine ne fle ambazame Allah subhanahu wa ta'ala la ka damine ne Allah subhanahu wa ta'ala to barkamay aslamu ne ala faralika anyana na Allah subhanahu wa ta'ala borika kula achena ambazame setki masala ka solke kananyaka alkarba sallallahu alaihi wasallam alkarba sallallahu alaihi wasallam min ala ya bunya ka karama ka korta aga daven ben sanje ka dina dama dina mi nap manani tiye ngalo nyami ndala am solke o alkarabaka sallallahu alaihi wasallam ani asoma sanmo ana jinya zanmo amade Allah subhanahu wa ta'ala fa kishi ani nema chama be Allah subhanahu wa ta'ala fa ala ko ke alkaraba sallallahu alaihi wasallam ni asoma ana jinya zanmo nga ومن استنى بسنتهم وسلك مسلكهم الى يوم الدين ان ارسل منو نو تقرا على كرب صلى الله عليه وسلم ناجيونا كا وكسرت جيلي من على كيشين نيما تشاما كا اولوفناكا وبعد حضرات الساده حضرات الاخوه الساده الكرام السلام عليكم مندو او منو ني ام قبلا كا علم ماغي كا كرام ماغي تشا اني مسو السلام عليكم أنا براجي أرحبكم وأسلم بلسان كافة أبناء هذه الجمعية وبلسان قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم فو نفولي كرنجر لني فلمي لم يسبق إليه الشارع الحكيم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم ماما الكربك وانا علي الكرنا مدون كرنجر ناي. السلام عليكم أنا براجي الكرنا سر كير الله. أنني بناما أجراني أسرب علىك الله سبحانه وتعالى كناصرة فولي ندلنا دبافو نبافو نسلم تون دي جنا مسوك كلينغلنا بلجلي دلنا
أسلامو نحن فرحون مستبشرون بقدومكم الغالي أكن مولين بكم جمع كلو كم كون كلو أبنا طائفة ما أجراي سلامو نعلى بفنيني دم كل سافين نندو نعلى كرب صلى الله عليه وسلم بفنيني دم كل سافين نندو خطاكم محمود وسعيكم مشكور أسلامو أي بارامون ندك النيا أنجي كان الله إن شاء الله تعالى التنيدو في المرء إلا على نعمل كوفه يا رب رجعنا في الله أكيد أنجي كان الله أولا أما ين الله في الله كأكتي نحمده ونشكره تعالى على نعمة الإسلام والإيمان السلام عليكم من دون أمي الله فوق بركة سلامية أن اللمنيان نعمك وهي أجل نعمة أنعم بها على عباده نعمة على بلود وكل كلا وعلى يوكاك جوني كو نعمة بوم كو ما بكبكو يا أولا سلامين اللمنيا النعمة لا بلبل باي يا ربي أفهم تقول نما على قدي أنا أمبل مع السلام بلا جلما من تمسك بها نجا وظافر نما مية السلامية منه أتكلم عن يرسل ومن عدل عنها خاب وخسر نما بلبل باي نو السلامية نما نما مية قد ولا يقول لهم ورا نو كن يسر جي جمانا كلي يقول يا تجي ديما الله سبحانه وتعالى يسون نما منا كدوكا كتم دوكا كبرسب باندو مالا السلامين نما جين نما دو الله هران نما دو السلامين نما بكبر كورنا سما السلامين نما بالكما جودو أيوة كنا ولو نقيا أبي الله دليل أنا كنا نقيا أنا ملما السلام بلجلي السلامو ni taifatur rahmani jama kulu farla nyonga ko ka barake de no abdullah kunta ko ka pmaye alislamayani benka awajibi yaranga ka fo alislamu ye islamaya ere munyi ani tle min ben atlet le juguye alaka getra fatule mena doni dan sanji asunane mena ahmad al-makki al-madani alaka getra intaqala bihi al-mamatu ila jiwari rabbih wallahi ala sona alaka satamanya ya laitahu kana ma'ana al-yawma hal bi alaka ngaya ngelebi anga fo ani fuli mingaka nama fa'alahu al-jalilu fa huwa jamilun ala minga kany na ala sona ka tani alaka ray on zona anjena ani alaka latigay amba yin ala fa ala ka nyeda ka kiyama ya rabbi ala ka nyeda ala ka baka kiyama ala ka nyena ma ala ka sallallahu alaihi wasallam nyena amma amba fo ka war nyumando ka barkada kwani che kwani baraji asraba ala de ka ta wallahi jazaa'ana wa jazaa'uhu ala ka nasara kayrala ala ko ka ala ya kama ala ko ka ala ka sallallahu alaihi wasallam na bona sanmo ngama aslamu don bo yemi voigné al kalamul ulama puma don bo ka puma kan puma kerama jaku ya saw tle jugu kumbora bebda yo kuma da garbe fen bebe ka fo wa kuma foka silamaya yere jira mawla nyonde tle bole te jira bo wallahi silamaya samba keleni sangame nani ko o manga jira mawla ble ni foba jugu ye no min dala note ngana manye ko foba jugu ye no da silamaya la ambalo ne nyana kuliya ma jaku ya ble aslamu don sido bo ko al islamu huwa al istislamu wal inqiyadu lillahi ta'ala bi ta'a nafra silamaya da kurnya kele ودي الاستسلام يركوندي والانقياد لله تعالى بالطاعه كي ماجيني على ينبتوي نعلى كي كمينغي يسكو كي اوكليلا الله سبحانه وتعالى كي كميندو يسكو كي اوتوليلا وهو على 5 قواعد اسلاميه جومه جسندوروكا السلام عليكم مندم قد روي عن ابن عمر سيدنا عمر دنگي الله كلي alkara satmaka kala yoro kala ne ngoroba dodo sedna umar ye aywa abdullah ibn umar ye sahaba getro doye sahaba wala doni babba dodo o ko ya me alkara ba fa sallallahu alaihi wasallam ko alaka kira ko bunyal islam ala khamsi ko salamiya do me jo senduruka shahadat an la ilaha illallah ka sharia ka fo ala kelnye flananda la ka masayala aqami salati ka seli ita zakati ka jakadi wa sawm ramadana ka singalo shunga dakenye wa hajju bitillahi alharamin ala hiji sen waye kata hiji ash-shaykhani imam bukhari en lakali imam muslim en lakali nan mba mona bi fonde ma ko islamiya thumma al-iman min nedo ko fe alkram mandum ve ni islamiya no gari ma ejija fembi wele ko imanu wele man yan nyuma ejija iko fana kala ko shidon katugu islamiya la o joro flanay alkra satuma nan ciminye
joro sabado silame ya joro folo folay marhala flana no ya joro flana o limaniye thumma al ihsanu ajoro sabana na laba ni alaka sasuma ya fatro katola ni sahaba wi alla de ko ola ni alaka walu getro bele jele jena jenne mako jangu ko makamu soro ko joro soro nambe ka kan an cesiri ko fana nyini yen sa ka se amma ade wele ko makamul ihsani nyuma joro ade alla bay mambe allah subhanahu wa ta'ala deli famu jogo nyuma be allah subhanahu wa ta'ala fa alako di anambal ma assalamu man hafaza ala hada ni mam yen ngala ka shido kalaba ka tangani ken nga sara musliman haqiqiyya atigla be ka islam nyuma nye hal ni jamana laba mabaw yi bwala allah ya shere ni ko ni ngala ka ni shido ibika islam nyuma nye wa masiruhu ila aljannati ad-dari allati uiddat lil muttaqin o tigla ma be laba aljinna na baluna nga na faturaka wala yatimmu hadha illa bi muraqati huquq al khalqi aslamu ni mam islamiyya kala ga shidon ka islamiyya bara to nyumana e ka do kwat se ka keka nye fiew at se ka dace fiew ni setigi masaka hage dikanye e ka jonga hage fana koloshi to nyumana baso allah subhanahu wa ta'ala bi kiliya aka jomna alaka ko ka fay muhul mandemu ko alaka jonga ko ka gel ama ko al khalqu yalullahi ko alaka dabo nye alaka kolawde muso nu dew njebe chogomina ko ala naka dabo njeka gele ka temoka cewnu dew njebe chogomina ko ala naka dabo njeka gele ka temoka fa ahabbuhum ila allahi anfa'uhum li iyalihi ko alaka jomna mingo kada le alay hatama ka jom bele jele ka ode mami mbale ka jom nafa nende ya to taifatur rahman islam jekulu angar la nyonga ambanse ko ke alaka jom nafa lila jangwa nga fara jama kuluka ala yara ko alakara ka fanye alakara mina mangalo bwada ko ni jom no var la nyonga fara nyonga chugo mina jom var la nyonga fara nyonga chugo mina ko kadali ala ka teme aywa fara nyonga chugo beka no ye ka fara nyonga kale alaka jom nafa asalamu alaykum dugo nyina fe akande beni dugo yi bare nga ke ebta alli wajhi allah azza wa jal allah subhanahu wa ta'ala nyida nyinne kama la la gharadin dunyawi yen ni yoro kana yalla akake ala jatti kama ka soro taifat to de chana musu adam sana ma koroba taifa kanuba wa kasra ambe ka wulika joyde le ilahi kalimatillahi azza wa jal ala ka puma bi korta cugodi dum ko to ala tayala cugodi anni na war ko to ala tayala cugodi assalamu ala ko kokora ko al muslimu man salama al muslimuna min lisanihi wa yadihi kajiri la ko islamiyat se ka dakenye islamiyat se ka dafa fika ala ka haka kolashile ko ika moka haka fana kolashi aga bako dakurnya kele ko na islamiyat nyini nami silame nyuma nyini ko silame nyuma de silame kishira kabo mami ndalane ana buluma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un assalamu alaikum makan file ko silame ye mami mi dado mo kishira mami mbolo ani datoro ya rabbi alaka na dadama mimi silamu lagoshi alaka na dadama mimi silamu noko alaka dalane di amma mimi silamu ko kuje alaka dalane di amma mimi silame fo ka korta ka bunya ka karama halbi alaka getro ko alakara satuma ye allah subhanahu wa ta'ala ka messager de allah subhanahu wa ta'ala alakara dalane sanunya ko wama yantaku anil hawa ni alaka kira mi voye ni alaka jomani ala de ya do ada ata ni dugo fo in huwa ila wahyun yuha na ko ngone ala de ba fay wa alakara ba ko kokora ko ni allah subhanahu wa ta'ala ka jomu ayar dama ni nyonje aya hakil to ala do la wulaki jo ala ru'us khalqin kabiri jama kulu bado kumuloka alaka satuma de bisa arabu kana alakara ba de se wajulilla awulle ka jo silamu nyefe alaka ko do ko silamu ne mo soto mande alaka jom la ta hasadu akana nyo hasidiya wala tabagadu akana nyo ngoniya wala tanajashu akana fere jugu kenyo ma akana kono juga kenyona wala tadabaru akana kodo nyoma wala yabi ba'dukum ala ba'i ba'di akana banamini ni nyonye akana fere kenyo nga fere uka akana nyo ngar sege nyakoro matige akana nyo nyakoro ndonta wa kunu ibadallahi ikhwana na alaka mande na mago be aljinna na mo honna ni feminye na ba fe ko fe na fasoro ay nyomine akake balmawye al muslim akhul muslimin islamiyya islamiyya balmaye la yadhlimuhu atata nyom wala yakhudhuhu atal labla wala yahqiruhu atas islamiyya fiya al karaka do khutuba kundala janyana khutuba chanyana wati koro kama al ka batamana ni pumay doni ila qawlihi fakata saka pumama ko bi hasabi mara'in min ash-sharri adam hono mandon ko wasara may torola
ko toro ko ndi bunye katame toro minga ko de ni nyemi na faye an yahqira ahahu almuslima o de islamaki islami nyo afiye ya kala goshi kullu almuslim ala almuslimi haramu nam hono mande na ko nga islami ya faye cedo ala ina hodo ci kana islami ya faye islami fa be haramu yi islami nyo aka damuhu afali ma haramu ye madama ayagwa da ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajul boni ma haramu ye wa maluhu akana fala ceni ma haramu ye wa irduhu kapma farqulullah o yima haramu ye subhanallah nasr alakra bi dinin nyadon salama jamano fila halaya mina salamu ayto nga dugo ku yedama wallahi be ya do ko famu ye lamana de nyana nin saka ke alakra kuma kai nin saka ke bukhari nasuye nin saka ke donbo kuma kai wa hada haluna al-yawma kan nge on la halaya bi nakira koni kod fila dala kan ngon mi sabati imma ka sor alakra baye mi bo yete na'udhu billahi o ma ngalo ma boli alakra dala neka o mamba don ko ngat lin la halade fille o mamba ala deli sababa ala de bolo ala kana ni sababa e kadi islamu ma ala kana ni be kadi islamu ma min ni yele mané fille akun ka islamu joli daka ka bom fille daga islamu ko misiru kono ka bom cili daga islamu du ayo du kono islamu du kono ma anzala allah bi hamin sultani wallahi alladhi la ilaha illa huwa ngalo ba ko ngalo ba nyefe allah subhanahu wa ta'ala man zabati dalu ta ko dalu ta ami ala de deli allah ta'ala sebe alami ala ka ndeme ka bodadi amma asama hadha ma ursala bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala kira cirani timinye kana di amma nendo wa bayyanahu laha kullu tabyini ala kira ya fanye ka jeya lidana wa asha alaihi sahabatu radwanullahi alaihim ala kira ka sahaba balona ndeka allah ta'ala ka nyebe uka ala kira bay mivu yo yamine wa tamassaka bihi al-a'immatul arba'a almambam manani ni nemmine imam darul hijrati maliku bin anas ala kana sara kayrala aslamu almam maliki nyana umma amba foka wala nyuma ndo kwani che kwani nye kwami ko walay maliku bin anas de on ngara mo koy maliku bin anas de on dajuru minen bayi ni ko lakhdari maliku bin anas makado ila khalil fakata sheikh aluma aslamu almambam manani ni ndoni nyuma de soro alkaba nona maliku bin anas imam darul hijrati imam abu hanifata imam al-a'zam al-iraqi iraqi ko karamo ke imam shafi'i al-masri imam abu hanifa al-masri ndoni getra manani nonu nyen nganawde ala yukaka mo sama deme nonu nyen nganawde munu nu ku imango o basoro ya asabatira kam alakra nona o bele jele tukura alakra balla ay islamia fo tuko mina sisa ni fema faraka fema je almambam manani betugura alakra salsama nawla ajimati ahli sunnati wal jamaa nafar almambam manani ni tudon mu jamunu togofiye almambam manani de mamuno be ala bato alakra ka sunna jeleka ni sunna kar arabu kay alakra ka tasira jeleka o jama kudu belebele ba olu kam manyemo on de wele ko almambam manani ni jetura fefe ndogam anga jamana kaya ko karsa kuye ngana atme ya dodo dugu jera asamo mali jamana de kera hina to feebi bar sabu amun nye karamo dewnye on de sara sona jaranye ha ginga joni dobini nyumani bol mobili jaranye muso daga bana furuka caya o jaranye nyoda dodo la jetura ko mamulo bamako ya a chaque fois kala fo ala kana sara kayrala dodo la am bolo seku chaque moment akum soto balane ko ndoy dodo la am bolo seku ala sature kumbe dodo la marhumu demba wage kumba kulukoro o do ya soro mali jamana ko ye bolo shinyoro de o do ya soro mali jamana ko masir le do ayo sur region to ko min minani ke malla basabu ngana ko ma fe ya muallimun karamo do o ka karande unde ko me jamana ton nonga na manye ko zahaba bihum ta akbal layali wal layami shuko ka duguje o tarani ngana ye kabru dola ambi ala deli dama ala ka hinawla o de ya to angirata alsamu halbi na nyanjesri babullahi maftuhu ala ka hina dayala ledo min nyini kalande on ay to nga wuli ka jo nga njesri no kera fima mi vlen nona kena na bitaka bwala salame nona kena jele de ni fima yala ma bo ala kala wallahi famu jugu tigi do de mana mi manga ngapma o de ato fima yera nona kena amma sama nga feran dabal betige kawli ka njo ka fima ta ko nona na wa ma wafaqa hada fa huwa maqbulu min vora yesisa ni mami nga bara no bena o minene do ala fe wa ma khalafa fa huwa matrudu ni minga bara ne vora nyongo o benedo allah subhanahu wa ta'ala fi agenedo ya rabbi alaka hakili mande amma wa hada dinu samha unin dinan nokoy yahtaru ghayrahu min al adyani abi dina tobe bunye min al adyani samawiya dino dina jinga ka bako la salame ba yara bunye tuko mina salame bi kirkinya bunye o tuko kelela salame ba yara bunye tuko mina salame bi yahudiya unin nasara bunye o tuko kelela kada munga dina min mu bolo dinun samawiyatu
adina jingina kaba kolola uni alakra sasama benat lela una jere sigila asama ka nga fam alakra sasama de ni dine nyema ya ba donga tambeka alaka ba hijra le kaba makka kana madina annana soro madina duguye uni yahudi uni nasara be sigila bani qurayza to be madina kerefe bani nadiru be madina kerefe bani qaynuqa be madina kerefe khaybar be madina kerefe nimbe yahuda duguye nasara dugu do kiricewndo alakra yu bonye ko karama anu jera ka bolono bla sebe dla uni nyonje u jera sigila fo sa yu fara fo munu nyaka laydu cienyo no amukele manga donga fo ko islamet ti wuli ka ta dine wore ma kele ngaloka ay alaka sa sama muke o ta alaka ba sa sama ka sunnay o joko keledo o ko dinu tasamuh yahtarimu al-huquq al-insaniyya wal maslaha al-bashariyya al-'amma aslamay ya fanyo madine fembi wele ko adamadiya hake islamay bo kola si wabatanga aslamu ato anga don ko be jamana mi ngono na sabatira sabafuro la ko jamana ye ayo furba be jamana ye ko pay layki do ko be ka hage ba kono o manga do on islamo yermani nyonje amanga sharia de labara yermani nyonje jamana ka furba sharia ambo labara anan jamana de nyonu nyonje mura'atu huquq al-insaniyati adama de hage ko shili hatmu lazimu o wajibi ale do al-islamiyya ba sabati al-kra islamiyya noko mi voyer sisa aba sabati to ko bela jelela wal maslaha al-bashariyya al-'amma furba jama kulu ka be furba jama kulu ka lafiya furba jama ka do dakeleve ka bo dakeleve sira sira bina no ye islamiyya bo sira dayele islamiyya bo sira kolosi islamiyya ba seko bela jele ka ola islamiyya min al-kra nanay al-islamu mohon mandem huwa dinu mahabbatin wa tadamun wa ta'ayushin wataniyyin wa insani dina min do dina nokon dina nyuma nyonganu dina do bolo di nyoma dina do ka jeka balo sogoma dakele dukele ngono kanuna bunyana karamana o dina de do ala ya alkarabama faso kelenya dina do man viya lako nyuma dina do akhwan al muslimin bal assalamu law kana hadha dinana nende kera nga dina haqiqatan tiena alladhi yardahu kullu labibin aribi ma huma hakili may ibi jeneni nye dina mindo abayere fo dina mindo abayere bunye dina mindo abayere kola shinga ta fo mama muni yitake abayere bunye chugo mina bi mato bunyeti abayere fet chugo mina bi kem mato fete ne hakili be jima o mala bi ko dina hakili be mawo mala ya don ko ne dina zikira hakili nyumaka basabu dina inana milladun hakimin alimi ko do masade nana nayi wa nana dalane mi banaka ko do dalane assalamu fakat kana hatman laziman alina nen ngera anga dina chena ni gafaw yeni zabati konde anga dina ma wajibera ambele jeleka ha nahnu almaliyina kera ngara lena am maliyo خصوصا زعماء ديننا كرنغر لينا ان الدين ما نمو واجب رام بلا جليك محافظه هذه النقاط في حق دولتنا المباركه من بوين 7 فاسيزان او بوين 7 او داكورنيا 7 كولاشيلي كاتانا وي ان جمانا دي تمانا مسما بلا جلي ما واجبي كرنغر لينا ماموني السلامو بكي حقلي تولا كادر سيدرسي جو نيمانا كباركن اي كتو نيمانا افين فولو احترام الجهود التي بذلتها الدولة في دعم المصالحة والوحدة الوطنية جمانا نيمو نو يانغا جمانا غوفرنمانا نيماي ويه وليكا جومينغي ها ka komunu zigi senga fembe ka sababu ye ka jamana kala fembe ka sababu ye ka jamana do dakeleve ka bo dakeleve fembe ka sababu ye ka jamana de chena muso ke kelenye uyo bara munu zigi senga na sabene do tuwabu kana silamo jaku yo do amba deme na sebene do anglikana jaku ya do amba deme na sebene do ngokala na jaku ya do amba deme anda deme famo kamade anga karamo yo fanye anga karamo ga dakuriya kele vanye anga president dakuriya kele vanye a chaque fois man madana hadra ko jamana ta famo tay jamana de betay ok ma eki sigi ga dugo na ka cendo fle ko famo ta barakalaw yo ngaloy ambe de be jega adla ambe de be jega koloshi no kera jamana binye aflana wal amalu yadan bi yadi لمواجهة كل ما يهدد السلامة وليس قرار في مالي واجب بلاد السلامة أسلام جماعة مسلمة كرنغلين أنا دين نيمو أمبك أوليك جو كامبولا دي نيوما ها فين بي نوبي مالك بسجي فين بي نوبي مالك جماعة كسبتي تين أمبك جك أمبولا دي نيوما كو فيب ni hakili ni bonye ni karamay kelata la kelata solution ni madabi ayo mindla o maka di don bo mo ko fo ni to kala mbo bi semina olu ko ke ni miye muso jore olu ko ke ni miye demson jore olu ko ke fo alaka mal sabati athalisan wal akhira asbana laba تشييد جهود الحكومة في وحدة التراب الوطني
والقيام ضد العنف والتطرف في مالي السلام الكرام مندو أواجب على دو أمبلا جليكا أنا عند دين نيمو أنا ولي كان فانا فرنيونغا جمانا غوفرنمان ولي كا جومينغا جانغو جمانا دوغما كولو متري كيلانغانا تيكا كبوالا الكرام فانا با فو اوني قران نسوبا فواني انا دون با فواني كو ولي كان زيدو بارلا مالي جمانا كانت لا متري كيلانغانا دوغما كولو جي الوحده التراب الوطني انا جمانا دوغما كولو كاك ايوا كيلاني اكراتيكي سلامة بك نغي سيكو كولا تشافار مسوكا دم سفارا ماكروكا والقيام ضد العنف كولي كانجو كانجسري دزاكو ولي نانيا ناتاي كيلاتا سوليسيون اي انا ولي كاجو نيت دزاكو ولي فو كيباكو قال الاسلامي amba fa marhaban bika ma nyana ina misaka pama ika dalu yemi ajirana dalu munu ka dalu muqawama ambolu ka ajira apmbe apma ambi baradla bonya kona de karama kono ni chawu se muna olu koke ni muso bi se mina olu koke wa tatarrufi fi mali fefa mbi wele aywa ko da sako wale kele jugu terrorisme ya nga feren dabal betige ka apmbe ni bonye ni karama yi no kara insha Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala barakala ala bi son kan deme ambi je aywa lafiya la hera kono bunye an karama kono ala ka kili mandi amma ala ko kaka ala kama o ma mi ya fanyini salama befe beki bismillah niye demse nga programme enchaîné to maître cérémonie bina barato dace barakallahu li wa lakum fil qur'an al azim wa fi hadith nabiyyi al karim innahu huwa as-sami'u al alim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين anga karamo caman tumi kene ka munu yi kumauta kene konnala inani barka ala kidem pewde tayamba de la fa ka ke bele jelenka noye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب الحمد لله أكون كداني شرفو ولودي كان قبل ماوني فم بلا جلنا سبلا لا دايمين يكو هني كانت قلبي كابي شرفو قبل نيفل ونو سراكا كاريا كشرفو كانت قلبي كو توفنا بول لبه كانت قلبي كما غانو يشرفو يا كسيسي توبي كشي ala ka ambe sawaba gan aleka yamaru kono ko anga nyeblake alhamdulillah beba donc a fo leader aka gringa joti dore o e kan barang de sinsi no nyamwe alere Seyd Cheikh Ousmane Malana Haydara ala ka na shimaya ko jogo chiene no jogo ka kele o jogo kele libe damne rojume ku anfusakum wa ahlikum naran dutigi uluku ujoro la fawka ke fay du kono bawka ke bay du kono no kera dew ulube to diala ngani dew ulu yele mana ka ke baba komanda unde dem so bi bo ni fini langolo yi dengenu yere fana ko aka haketo ko mu ba dong lida jogo mi ku taw bo baraye ba bo jogo mi kadui obi ke fawnyena obi ke bawnyena okmana fani bawde démissionnaire ma misiru kono du kono fo wili balle ka fo fanuni ka fo ko ne aw deun ciena ka soro aw balolendo okmana seli kunte sun kunte fo aka dembaya aka ulude mara kadaka alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimmi nyambe nyamae afora alede wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha mana seli kene kan ko inte seli dabora kumin kama no e jogo sabatili tanke jogo o masabati abele jele fudi amba don ka fo Seyd Cheikh Ousmane Malana Haydara aka gringa join bele jele kun jogo kodi ni nana ni wurdi sira a bele jele me maqamu tawba de golo no e tubi nintoy takhliya okmana anti ala tanafara ala subhanahu wa ta'ala ka janayatike fagalitike shuelitike nambaratike ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amana shumina ambo ke ne akila ni dutigi bele jele ani dude bele jele sogoma Bey kaliki chien au camp, député au coup kaliki chien au camp, président qui kaliki chien au camp, conseil des ministres qui kaliki chien au camp.
PDG ku kale ku shew ka baaradenw fana bɛlɛjɛlen ku kale ku shew ka mbaro ka fɔ hakili sigi baliya min no be jamana kɔnɔ insécurité min jamana kɔnɔ bi ban o kuma na taifatu rahman an karamɔgɔ n'o ye el kunti minbaru fiqh al maliki ni shirufula ba bɔ kuma bɛɛ ale ka giringa joy de ka fɔ dambe min be olu kuntaw la o de ye kalan ye nga kuma ka gɛlɛ ka ko yɛlɛma k'a kɛ moriya dɔrɔn ye o dɔrɔn tɛ kuntala kaya ye dɛ kuntala kaya ye kalan de ye Cheikh Sidi Mukhtar Kunti Kebir ka fara Ahmad al-Bakai kan u kalan na de u ye kalan de yira maaw la o kuma na maaw ka mago dilan o bɛ sɔrɔ ka kɛ bolo fara fitinin dɔ ye o kuma na anw n'ale ka jɛ o ye kabini kunun taw de ye fiko minbaril maliki ale bɛ Imam Maliki ka taa sira min fɔ Imam Malik rahimahullah a bugɔra jɔnni de kosɔn ahlul beitu alakira somɔgɔw sabula a y'a fɔ k'olu de ka kan ni kotigiya ye Imam Maliki bugɔra o de kosɔn Imam Malik a ko ale karamɔgɔ min ni ale yɛrɛ sɔnnen don o ye ka tɛmɛ karamɔgɔ tɔw kan a ko ma ra'aytu afqaha min Ja'far bin Muhammad ko ale ma maa ye Madina sigi la min bɛ fiqhu dɔn ka tɛmɛ alakira mɔden Ja'far Sadiq kan o kuma na an b'a dɔn o la k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka na segin alakira somɔgɔw de ma o kuma na taifatu rahman an bɛ dugawu kɛ a kalanden a karamɔgɔ a tɔnden bɛɛ Ala subhanahu wa ta'ala a ka an bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'an bila ala ka sira kelen kan jamana ala k'a basigi ka a kolo suma an mɔkɛw ani an faw olu hɔrɔma Ala subhanahu wa ta'ala k'an kɛ olu gasi sigiba ye ala ka nɔn kɛ u ka tana tiɲɛba ye ɲɔ tɛ n'an ko ko duwawu bɛ jamana in kɔnɔ Sherif Usmane Madani Haidara ɲuman na n'an ma tila ka jugu ɲuman kɛ a bɛ kɛ danga ye dɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ala fɛ ka bɔ shetane tɔɔrɔ ma k'an sinsin ala tɔgɔ barikama ye ka kisi nɛɛma ɲini ala fɛ ka kɛ ala kira a n'a so dunkew kan a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugura olu nɔfɛ ni tiɲɛ fo ka se lahara don ma ala k'an bɛɛ don kiramanto ye o kɔfɛ k'aw fo silamɛya foli la n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yafa ɲininen kɔ an karamɔgɔw fɛ ani ka jɛ ɲini u fɛ kuma bɛ gɛlɛya ba'da hujjatil islam wal muslimin ayatola kɔfɛ n'o ye Jabate ye kuma bɛ gɛlɛya nka sirifukɛ ka yamaruya kɔnɔ an bɛ dakurunya fila dɔrɔn de fɔ nin kɛnɛ in bonya a n'a barika denmisɛnnin minnu nana kalan kɛ ninnu ye ekɔlidenw de ye u bɛ kalan cours de vacances la o ye koba de ye taifatu rahman ye min dilan k'a labɛn n'an bɛ dugawu kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an balimakɛ min b'a ɲɛfɛ n'o ye Sheikh Abdallah Kunti ala ka hɛrɛ k'a na ye a y'a fɔ cogo min na n jɛɲɔgɔn don n teri don kɛnɛ ani jɛ gundo la an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'a ye a bɛ cɛsiri min fana na n'i y'a mɛn gɔngɔn duuru i sen fila bɛ duguma a bɛ fiko maliki min di fiko maliki serifula de jɛnna ka kɛnɛ in di o belebele an bɛ foli k'o ye ala k'a mɛn diinɛ ye jigi ye Sheikh Sherif Usmane Madani Haidara Aseyid an bɛ dugawu kɛ ala k'i mɛn an ye jigi ye ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ ala k'an k'i ka cɛw ye diɲɛ kɔnɔ yan fɔ lahara an b'o ɲini ala fɛ ka o fɔ nujaddidu lakal ahad an b'an kumakan an n'an kalikan an b'a d'i ma tuguni a diyara min ye o n'o mɛn a ma diya min ye o n'o mɛn dɛ ni ala ye min ta kɛ don min a ye sɔn o de ka ɲi denmisɛnnin ninnu ye kalan min kɛ ne bɛ kuma sinsin o kan dɔrɔn ka bɔ kuma na ale de y'an karamɔgɔ ye ale de tun b'a fɔ an ye ko fɛn fɛn ka jugu adamaden ma o de ye walijahanama ye a ka wajulu dɔ bɛ a y'o fɔ parce que ale de b'a kelen kelen buru anw b'a kelen kelen tɔmɔ a sirifukɛ de b'a buru anw b'a kelen kelen tɔmɔ bi ma bila wajulu la koyi kabini an dɔw fitinin fo an bɛna sigi o kɛrɛfɛ bi o ye a barika ala ye tawadudul jariyat buna hakili la o bɛ dilan tuma min denmisɛnnin caman bɛ yan o ma wolo dɛ mais alhamdulillah butigini k'i ka du kɛ butigini o kasɛti bɛ dilan tuma min o y'a sɔrɔ denmisɛnnin caman tɛ yen dɛ mais ni denmisɛnnin mansaw a bɛ komi olu bɛna kisi o ma a bɛ komi olu bɛna kisi o ma
parce que ni demsen kelen kala ala kira ka di sasale ndabe nebe bon o yode ko yu'ta bi qari al-qur'an yawm al-qiyamah fayuqalu lahu iqra warattil warqa wartaqi fa inna manziluka akhiru ayatin tatluha ko bena ni qur'an kala na la haradu ubena ni demsen la haradu akalane no qur'an na ye qur'an don uba fana ba parifolo yutawiju abawayhi bitajin min aljanna ube arjine kan kongurufe fugulan ubodo muso be koroni mi do navra ko miside o arjine nama tade be dum bakuna kam masaka manfla do fakuna kusigi kana na denye ko ede karsa den karsa ko mubi ko to ko ne de karsa den karsa meleko baba ede karsa den karsa o kuma kalanke ikajere ikata ika solla banye ika sura la bandru chile qur'ana kono ibe doyo ika arjine donc ni mi sura kelen gala arjine so kelen biye sanga so kelen ni mi fla drusi arjine fla biye sanga so fla ni mi sabadru wa hakeza dawalik abo chogo de lakata donc ambe foli ke demzene munu masaw jena kunta e kuma do fono abdallah kuma gelembado e sirbuke o ibe nyama ko ika doke ay kuma do ba recherche doke ni bita ko demzenu ayudi amangu kalankur de vacances la ko fani bade be demzeni haklila nyin gali gole ko eske ibita mur kala nawa ni do nga nete ta aywa masonde subhanallah an Allah mo sirabo de rade ka ba be kalami be obi atave donc ne masibade ade um blagata kala na au na kishi ala ka here ka nawi ala ka yafa anjurumuna vraiment ame do ke ni jekulunyi a jekulu kanga kunkorata sabuna abe jekulu mina no taifatu rahmani asira mal islamo ka tombala no o jekulu bay no groupement yi vraiment alhamdulillah taifati fen dugulin bli otma ame do kay ala ka here kana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh الشريف عثمان مدن حيدرا عليكم كونتي ni walanda min ni mawye sumo sama so akonnala السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وإدرا. الحمد لله أنكرم وو جام مانا. من جانتي أمبولو نكنينكا. نعم. فوليكو أني بركاتا. ويمينون فو وبي وساكي. كوسوبة. أنكرم وو تراوري عليك مانا سا. كوسوبة. فانا أيرتكازو كي جووديكا. والله. ni jogote moya renti sigato la fio dra ni jogote dro moya ti e chede kunu no de fo juma sri bala ankara mo limamu kamana de gana ko jamana jogo chena fu ya almambe wele kunu ma ko juma sri bala ka yira ko bala ni show ay dansa ko ka fo mako balani show dansa ko na mako buga kasa ko do balani show do na yu worode wallahi u boyu wolo chomna inna alillahi wallahi ka donc ni mingara premier abitla ka gere nyogona sebe yere la kene jala ka benyana allahu akbar o kayro de la fora nyongo ko shu sabade borala yo fo juma misri bala mamu ya fo juma misri bala kunu oni bese tan sabade tara misri la o ye bese mi mine bala ni jo donawna kunu go ona tara juma misri bala wallahi alors ma alasaf ne o fo ngapmana e bala ni jo ti jogo chengu wallahi bala ni jo te ayera minu na olu tu jurangolobo on manjura ngolo bo on ye doke parce que bangba kumbe on fait wallahi idra faw kumbe on fait bo kumbe on fait wallahi mais minu biga ka dansa bobi nam ala ka sira de blala wallahi ne mi fo na mandi mo e seli fuke de bisena wallahi idra oh ni mi famu chogodi islamé diw sella diw karamo diw olu de ka doke doka se yoro la cheni muso beki woro comme ala wulu chogomna otanye fana ni mi e boisson premier soro muso bi do dema
a bɛ gɛrɛ a la gɛrɛna sɛbɛ yɛrɛ la bɛɛ cɛ la ko u bɛ boisson dɔ de san ka n'o sigi k'a fɔ ko boisson filɛ 100 dɔ b'a fɔ n y'a san 200 dɔ b'a fɔ n y'a san 300 ni min ka wari cayara bɛɛ ta ye k'a bɛ d'o ma kumana muso min ka ɲi bɛɛ ye o muso bɛ d'o ma o n'o bɛ boisson min n'u tilala u b'u wɔrɔ bɛɛ ɲɛna i b'a faamu cogo min na k'a kɛ ten bɛɛ ɲɛna u bɛ k'a bila telefoniw kɔnɔ u bɛ k'a bila mɔgɔw ka telefoniw kɔnɔ o kɛnɛ dɔ de kan cɛ min ye bɛɛ da muso min dira a ma cɛ dɔ de ko o ye ale ka maa ye k'a ti jɛ n'a ye u ye ɲɔgɔn fa nin de la bon masiba de don a bɛ mun yira dutigiw ka baara jiginna an bɔra diinɛ kɔnɔ n'Ala ko a to n'i m'a to i b'a ye o an bɛ yen de o de la n y'a fɔ yen dɔ u ye kararu dɔw ta k'a fɔ ni maa o maa sɔnna balani so ka dɔn i ka da la u t'i su seli u t'i ka furu siri u t'i ka denkundi kɛ o kɔni bɛn kɛra o kan mais ni mɔgɔ dɛsɛra i bɛ ko dɔ kɛ o nin y'an karamɔgɔw dɛsɛlen ka labɛn de ye n'o tɛ min bɛ nin bɛɛ ɲɛ alakira y'a fɔ cogo min na sallallahu alaihi wasallam bu'istu li utammima makarim al akhlaq ne Mamadu yɛrɛ ci kun Ala fɛ o de kɛra jogow dilali ye kira y'o min fɔ n'o sabatira misiriw kɔnɔ jogo bɛ yɛlɛma o faama t'i wele o ɲɔ nɛgɛ in ka dabila tiɲɛ ka fɔ selila ye parce que an y'a kalan cogo min na n'an ɲinɛ dɛ a fɔra de takfi labibu isharatun mafhuma wasiwahu yud'a bi nida'in ali وسواهما بجزر من قبل العصا ثم العصا هي رابع الأهوال mɔgɔ kekuma ko ɲɛkɔmi b'a ta ɲɛ i den kekuma n'a bɛ kojugu la n'i ɲɛkɔma ye dɔrɔn a b'a dabila ko mɛ ko mɔgɔ min n dan b'o kan i b'o wele de i b'i ɲɛkɔmi bindu ye o b'a dabila nka min dan bɛ bindu kan i b'a fɔ hey minɛ ta nin bila ko min dan b'o kan hey minɛ ta a bila o t'a bila o la dɛ i bɛ bere de ta jɛnɛba n'i m'a bila n b'i galaka kari i bɛ bere de ta o la a b'a bila ko nka naaninan f'i ka bere jigin a kun de o tuma na silamɛw a fɔra de a ye wele kɛ ka na bilimaw izatila hasana wajadilhum billati hiya ahsan bon n'an y'a lajɛ ko an ka wajuli kɛ wajuli ko ɲuman na mɔgɔw hakili la wajuli ko ɲuman de ye k'a fɔ ayi nin kojugu in kɛ ala yafari ma i y'a mɛn ala bɛ yafi ma o tɛ ɲuman ye o wajuli kɛ ko ɲuman de ye min ka kan ni min ye yɔrɔ min na k'o fɔ o ye minnu bɛ ala fɛ n'u bɛ siran ala ɲɛ i b'olu encourager k'u su ka kɛ alabato kan ka alijinɛ jir'u la u ka dɔ fara u ka baara kan minnu fana bɛ ala fɛ nka jogo dɔw b'u la min man ɲi i b'olu nɛgɛn ka sira jir'u la k'a fɔ a ye nin dabila a bɛ kisi nka n'i taara se kongoro ko ma i b'a fɔ o ye de ala ko wa kul fihim qawlan baligha ne m'o fɔ o ye kuranɛ aya de ye o tuma na ko fɛn f'u ye min tɛ b'u kɔnɔ n'a sera yɔrɔ dɔ la wulibali bɛ fɔ selila ye ka fɔ e kɔni bɛ misiri kɔnɔ yan misiri bɛ bɛn a kan yan k'a denmusow n'a denkɛw to ta a bɛɛ bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ et puis wa wulibali don dɛ wulibali don tuma na an bɛ min ɲini sisan ni jogo ninnu ma dilan a ti ɲɛ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ don o don an bɛ faamaw wele ka na juma misiriba la ko sanjiko gɛlɛyara an bɛna chose kuranɛ kalan anw kɔni ka baara ye parce que an ka hɛrɛ b'o la o ni faamaw welela u bɛ dɔɔnin di ayiwa hali ni bɛɛ ti bɔ a kalama an kɔni n b'an da bila an kun ayiwa i y'a dɔn san o san kɔnɔ an na mɔgɔw wele ka taa o la mɛ tiɲɛ ye min ye kuranɛ in yɛrɛ kalanni ka an sigi ka taritilu kɛ ka kule-kule ɲɔgɔn fɛ ten an yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ tɛ wulibali don dɛ kuranɛ ye ci de ye cikan de don a fɔ n ka jɔn ye k'u k'a kɛ tan n'a taara sigi ka kule ɲɔgɔn kunna ho ka wuli ten maa si ma nafa sɔrɔ a la mɛ n'a ye kuranɛ kalan ten o tɛ baasi ye mɛ a ye mɔgɔ kelen wuli ka jɔ dɔrɔn o ka kuranɛ aya kelen ta ka wulibali fɔ ala ka jɔn ye n'o kɛra ala bɛ baraka don kalannen na
ngana tara kule ɲɔgɔn ay mun de fɔ kuranɛ mana nin kama kuranɛ ko de fara wali muso la n'aw taara a ka legelege n'o ye o bɛ faamu a ye sinji tugu e kɛmɛ k'i ka legelege fɔ dɔw bɛ kasi ko a ka di dɛ kuranɛ nana nin kama wa kuranɛ nana a y'a kɛ a y'a to n'o dɛsɛra ka fɔ mɔgɔw ye ko a ka di a ye kuranɛ durusi anw ma nafa ye o la o ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko a bɛ n'a fɔ fali ɲunnen donni na a bɛ mun y'a ye ne kuranɛ durusi a kalan ka di dɛ kuranɛ nakun tɛ nin ye karamɔgɔw lahara ko b'an bolo dɛ n b'a fɔ don o don karamɔgɔ min bɛ kisi lahara a ka dɔgɔ dɛ bilahi wa lahara ɲangata fɔlɔ olu de don alakira y'o de fɔ a ka fatuli la a ko el ulama umana ullahi ala khalqihi wa hum bihim zaim dɔnnibaw aw de ye ala ka homme de confiance ye kunfinw kan wa lahara ala b'a ɲininka dɛ a ye mun f'u ye a ye mun f'u ye faamaw kɛn bɛ ka fantanw tɔɲɔ k'u don kaso la aw karamɔgɔw ɲɛna sanji ko gɛlɛyara sa jɔ kun y'o ye aw m'o fɔ ko an ka taa kuranɛ kalan sa bɛ na wa cɛ kɛn bɛ ka muso fila furu olu fili b'a fɛ so kɔnɔ a bi na don o don sufɛ fajiri a musow kan a bɔtɔ bɔlɔ fɛ san jɔnbɔw kama aw ko an ka taa kuranɛ kalan sa bɛ na wa dangaden ye kalan kɛ a fa bolo u bɛ mɔni min sukaro t'a la o nana kɛ faama ye bamakɔ yan o kɛn bɛ ka matila ta ka porodimuna dɔ ta o n'o dan bɛ yan olu bɛ kafe min fa bɛ ka mɔni sukaro da min sa jɔnbɔw kama ko an ka kuranɛ kalan o bɛ s'a na wa alors dekun min bɛ jamana in kan karamɔgɔw ye ala ta bila ka mɔgɔw ta minɛ sinon ni ala ta fɔra bilahi a bɛ nɔ bɔ kira kelen de nana sallallahu alaihi wasallam ka na magan sɔrɔ dulɔ badingɛ de bɛ woyo ye dulɔ ye lawa de ye ni lawa delila a kɛra woroɲimi ye a kɛra temi ye ni ko i b'a bila gɛlɛya da don mais kira nana sɔrɔ dulɔ bɛ min magan mais kira ye magan dulɔ daga datugu ka bɔ yen a ma kɛ ni muru ye a ma kɛ ni bere ye alors o tuma na ni nin karamɔgɔ caman ba yen ni misiri caman ba yen misiri bɛna caya an ka so ye karamɔgɔw cayara mɔgɔw ye o bɛɛ kɔ foyi ma se ka yɛlɛmɛ don o don fɛn dɔ de b'i ye min ɲɔgɔn tɛ jamana wɛrɛ la talahi u k'u bɛna dɔ in foto yira ne na a ma sɔn k'o filɛ mais u nana kamalennin fila yira ne na bamakɔ kare kɔnɔ u bɛ ka ɲɔgɔn embrasser u b'u bari ɲɔgɔn na u bɛ k'u da turu ɲɔgɔn na cɛ ni cɛ o de bɛ fan bɛɛ fɛ yan ne m'a dɔn karamɔgɔw bɛ taa min fɔ ala ye bere tɛ muru tɛ o ala ta fɔ o ka jugu bere ni muru ye sabu denmisɛnnin ninnu faw de bɛ misiri kɔnɔ ni wulibali fɔr'u ye u bɛ yɛlɛmɛ don so kɔnɔ a bɛ dɔn ko dɔ bɛ sen na nka n'i ko ala ye yafa masa ye ala de bɛ yafa ma jɔnjuru mun dan bɛ wa u b'a gɛlɛya kojugu a nɔgɔyara sa o an t'a la nin mana an bɛ dugawu kɛ kunta an bɛ dugawu k'a ye denmisɛn min don an bɛ dugawu kɛ ala ka si d'a ma k'a ka dɔnni barika k'a sabati ka se k'a ye parce que ko in bɛɛ bɛ se de kɔnɔ wulibali don dɛ ka se k'a ye a kana siri maana ko a bɛ dɛsɛ k'a ka baara kɛ an bɛ dugawu k'a ye ala kana siri dafɛn na parce que diinɛ ɲɛmɔgɔw fo an ka dugawu k'u ye de ala k'u si u yɛrɛ kɔrɔ u ka se ka ala ta fɔ tuma na kunta an bɛ dugawu k'a ye ala k'a lafiya ala k'a lafiya ala ka a si jidi k'a barika ka se k'a ye a tɛ siri maa na malikiya ale de y'a kɔrɔta bi an ka fɛn kɔrɔ minnu n'an ɲinɛn'u kɔ n'a y'a k'a la i b'i sigi de i tɛ se ka foyi kɛ fo ka taa tila nafa min b'a la a b'an hakili jigin yɔrɔ janw na o fikiw karamɔgɔw bɛɛ kɛra fatɔw ye bi ko k'a la seko ko k'a ko seko y'a fɔ ko i t'a fɔ alakira y'a fɔ nin ye kabako de ye c'est à dire mɔgɔ kɛnɛ kumaw tɛ ni e ko an k'a fɔ kira y'a fɔ i fa ye kira ye wa
ifa fa ya yewa o fa ya yewa o mana jonde kira fo kala shehu ha ay kala shehu to ay bukhari ta ay bukhari kala jeni ha bukhari makira ya ma ye baye enne koko figu ye kala shehu o mana ka dine kala joni kon dete kala se ta kala yomu de biere ikara mo de dine yirila yaro te shehu ko ni yere assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala foka barkada ay fatu rahman islam je kul sigili anya sigi kanjigi ke allah subhanahu wa ta'ala ngam ala na kira de me ka dibi kele ka bo alislamia kono ala sona ambe ala foka barkada adamne nanve sangare bugu de la ya gere bu sokona ma tanduru biyansere ka jama faranyonga ka se islamem ma watan koma o fen folo folo ya ambe ala foka ala barkada mina o ko fa ambe ala foka barkada bamako aywa sigida worola aywa bakone banyena kala yoro chama bambulo bi muso keme jati bambulo munu ka kala ya ala yande manzira ka dem senu vana fara nyonga dem sen jekulu dem sen kodombalinu samosa ni kur aywa école blala me kur de vacances organisé au lieu dien samosa do de bi fara koka kamini ma bi haga do fo bi ma keme jati do ambi ala foka barkada donc anzira ka dibi kele doni ala ka sama ka dinena anjigi be ala ka ngo ala be songo ke boda yen anya alkiyama jodo anzira ka anjesri fana nga jamana fana be aywa dikumi ngono anzira ka anzeko ke alhamdulillah kono for cerni na bursu konna ni dugo konna wala ka jira mawla ko mo ka nga jamana nyemo deme jango jamana ka baski ambi ala deli ala ko ke aljina saray anambal ma alislam be bara nunu bela jelen kuncira ni duwa kalan duwa mi kurana jigi mi tun kɛra bara damnela o duwa kalan kɛra ka bara kunci ambe Allah taala deli ala ka barka do toyna ala ka toyin jama caya ala ka nin sigi ɲɔgɔn caman yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu